Ambalma lamen kelaw ambalma lajel kelaw kerenkenna kemunu bala kan laje Dunia TV sanfɛ foli kala sababu ma Mali kɔnɔ Mali kɔkan ani anw b'a lamɛn WhatsApp groupe kan foli ani tanubagaw bɛɛ lajɛlen ka taa fara Telegram ani a tɔ bɛɛ lajɛlen kan foli b'a bɛɛ lajɛlen ani anw b'a lamɛn radio sira fɛ ni radio ɲɛta yɛrɛ ye a dɔ ye jɛmukan min n'an kama ko silamɛya ani ɲɛta min ladala ni a bɛ ɲɛnamaya karamɔgɔ Abubakar Yakubu Dukure ni Ala sɔnna ma an ka sigi tɛmɛnen kɔfɛ an da sera babu caman ma wa ni Ala sɔnna ma bi fana an da bɛna se babu caman ma ni Ala ka jɛ inshallah yan'an ka taa ɲɛfɛ min y'an ka ja kunna o y'an yɛrɛ balimakɛ Musa Salamata an ka foli bɛ a ye ka foli lase min ye technicien bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dugure Mba kanta somgo alhamdulillah limba yadu basoti alhamdulillah ba foli kala selamin kalamu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanta ambi Allah subhanahu wa ta'ala tanu o ila dai amma ina ala fe kuma ka sura amba damne ni ala tanule aka nema uka munu na yu ke adamaden ka adamaden bonya ka karama ka tɛmɛ ka dan fɛn caman kan ka sɔrɔ an m'a dɔn a ye ka sɔrɔ an kɛra fisiriwale ye a ma ka sɔrɔ an y'an ka kow ta k'a di fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye o nɛɛma minnu ni an b'a dɔn n'an t'a dɔn min dogolen don min bangelen don ni ala y'o kɛ an ye k'an fisaya ka tɛmɛ bɛganw kan k'an fisaya ka tɛmɛ danfɛn caman kan i b'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min an b'o Ala subhanahu wa ta'ala tanu waati bɛɛ lajɛlen na o nɛɛma ninnu kan o kɔfɛ kɛra sanumanba min n'o kɛra an ka sababu ɲuman ye n'o de nana sira yira an na sira tilennen k'an bɔ dibi sira kan k'an bila yelen sira kan k'an bɔ kunangoya sira kan k'an bila kunnaja sira kan k'an bɔ tasuma sira kan k'an bila alijinɛ sira kan k'an bɔ bɛgɛnya hukumu kɔnɔna la ka na n'an ye adamadenya an n'an ma cɛ an ka se k'an ma dɔn ka a bato ayiwa an b'a a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ o kɛra sanumanba in a n'a ka denbaya n'a dungɛma bɛɛ ka ɲini ala fɛ a ka seli u kan a ka hinɛ u la o kɔfɛ minnu bɛ ka an lagɛ nin waati in kɔnɔna la Dɔniya TV kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu tulo bɛ an na nin émission in kɔnɔna la min ye l'islam et le progrès al-islam wa taqaddum n'a bɛ tɛmɛ radio ɲɛta fana kɔnɔ alamisa o alamisa ka bɔ 15h ka taa se 16h ma an ka foli b'u bɛɛ ye kisi foli kan na n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O kɔfɛ yɛrɛ kan ta k'i fo k'i waliɲuman dɔn i ka cɛsiri ni ka wuli ka jɔ la ala k'an ni sara ani an balimakɛ Musa Salamanta ayiwa ale y'an ka ja tabaga ye Dɔniya TV kɔnɔna la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Côte d'Ivoire an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa karamɔgɔ o diyara n ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a fɛ k'a lase maa ma minnu bɛ groupe WhatsApp kan ka d'a kan an ka jɛmukan tɛmɛnen na groupe caman bɛ ɲɛ bilo kan caman kɔnɔ ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin ja ninnu ma n'ala sɔnna ma kan ta foli bɛ bila bɛɛ ye ka tila ka layidu d'u ma n'ala sɔnna ma an y'a fɔ cogo min ka kurakuraya ka fɔ insha Allah u delilen bɛ min na n'o ye k'an ka kumakanw sɔrɔ k'an ka hakililaw sɔrɔ a dɔgɔyalen o kɔni ka kɛ siɲɛ 2 ye kale kɔnɔ mais an bɛ layidu min d'u ma n'an ma dɛsɛ ni bana m'an dɛsɛ n'an tɛ dugutaga la ni kow ma caya o de ye k'a fɔ semaine o semaine insha Allah u bɛna an ka hakililaw sɔrɔ u bɛna an ka kumakanw sɔrɔ diinɛ walawalali kan ani faso ko minnu bɛ faso kɔnɔ olu walawalali kan insha Allah o la maa maa bɛ k'an suit a kɛra sira o sira ye réseaux sociaux siraw fɛ radio siraw fɛ télé web siraw fɛ an ka foli b'u bɛɛ ye ka ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka n'u bɛɛ kanda ala ka n'u kisi ka Mali basigi sunkalo min n'a bɛ ka don an ma ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka ɲuman don ka si di an ma ka kɛnɛya di an ma ka se di an ma sunkalo dabɔla jurumu yafa min kama ala k'an dɛmɛ an ka wulikajɔw k'a la yaasa jurumuw ka se ka yafa an bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa karamɔgɔ i da bɔra sunkalo min ma an n'o k'an ka bi sigi babu fɔlɔ ye ka d'a kan an kunsinnen filɛ sunkaloba in o yɛrɛ de ma n'i ko sunkalo bato dɔ de bɛ k'a kɔnɔ n'o ye sun a n'a ɲɔgɔnnaw ye yala i bɛ se ka mun de ɲɛfɔ an lamɛnnikɛlaw n'an filɛlikɛlaw ye sunkalo yɛrɛ kan. Alhamdulillahi rabbil alamin k'an ta sunkalo an bɛna don o de kɔnɔ a tɔ ye waati fitini
a tɔ tɛ semaine fila bɔ kosɛbɛ tile 10 ɲɔgɔn an bɛ don sunkalo kɔnɔna la sunkalo bɛ na siɲɛ 1 san kɔnɔ kalo 1 ɲɔgɔn don kalo 12 cɛ la ala ye kalo 1 de ta k'o di kira mantonw ma sallallahu alaihi wa sallam kalo in kira kanu min bɛ ala yɛrɛ yɔrɔ kira jɔyɔrɔ min bɛ ala yɔrɔ kira min b'a ni ala cɛ gundo la o de kama ala y'a lajɛ kira fana mun de ka bɔ a bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mun de ka bɔ a bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o y'a ka umma de ye ummati ummati kira de kɛra kira ye kira tɔw cɛ la sallallahu alaihi wasallam min waati o waati ni ala ye a kɛrɛnkɛrɛnnenya ni bonyabaw ye k'a b'a bila diɲɛ bɛɛ ɲɛ o yɔrɔ la a fana bɛ jɔrɔ n'a ka manto ye a b'a fɔ ummati yala ne fana ka manto nin yɔrɔ ye jumɛn ye nin na sa ala mantonw diɲɛ kɔnɔ y'a hamina n'a mantonw de ye wa lahara fɛn wɛrɛ t'a da kɔnɔ lahara jɔ kɛnɛ kan n'o manton kelen tɛ ummati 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 nga manton o ye ala kira ka manton ye ala ye minnu kalifa kira la depuis a ka waati fo ka se bi ma minnu fana sɔnna ka tugu kira kɔ o ye kira ka manton ye dɛ sinon kira tɛ jɔrɔ ni mushriku ye dɛ donc an bɛɛ tɛ ayi an bɛɛ do kɛ minnu sɔnna ka tugu kira kɔ depuis kira ka waati sallallahu umma itibaiya minnu sɔnna ka tugu kira kɔ fo ka se bi ma o y'a ka manton kɛrɛnkɛrɛnlenw ye dɛ mais mushrikuw tɛ dɛ k'a fɔ ko maa de kun sɔrɔla kira ka waati fo ka se bi ma o tɛ dɛ parce que a yirala ala yɛrɛ fɛ k'a fɔ kira sallallahu maa dɔw bɛ yen kana seli olu su kan kana duwawu kɛ olu ye munna i tɛ duwawu k'u ye kira dun ka duwawu fanba bɛɛ bɛ k'a ka manton de ye donc manton min ko don o de ye kira sallallahu depuis a ka waati fo ka taa se dugukolo melekeli ma ayiwa maa minnu sɔnna ka tugu kira kɔ u bɛ se ka tugu kira kɔ n'u ka jurumuw ye u bɛ se ka tugu kira kɔ n'u ka nagasiw ye u bɛ se ka tugu kira kɔ k'a sɔrɔ jurumutɔw don u ni tasuma donni ka kan mais kira manton don donc kira ka surunalidenw bɛ kɛ olu de fana ye mais a tɛ kɛ mushrikuw ye dɛ jawle kama karamɔgɔ b'a la kala disa dɔw la ko kira b'a fɔ kisi nɛma b'a ye ko a ka maa bɛɛ bɛ se ka don alijinɛ kɔnɔ ko fo ni maa min banna o b'a ɲininka kira b'a ɲininka ko jɔn bɛ ban ka don alijinɛ kɔnɔ ko ni maa min tugura ale kɔ o bɛ don alijinɛ kɔnɔ ni min bɔra ale kɔ o bɛ taa jahanama kɔnɔ donc an ka mini o yɔrɔ in de ye o kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kelen k'a ye k'a fɔ a ka hami belebele o y'a ka manton de ye ala fana ye a lajɛ ni mantonw ka sira ye o lajɛli belebele a ka ca kira ka mantonw fisayara ka tɛmɛ manton tɔw kan ni fɛn minnu ye ani k'u lajɛ ka tɛmɛ manton tɔw kan ni fɛn minnu ye ala bolo a ka ca mais ala belebele dɔ ye sunkalo ye sunkalo kalo 1 min taara k'a di kira ma a di mantonw ma i b'a kun dɔn a kun de ye yaasa kira manton jumutɔw mana caya o la cogo o cogo maa kunnanko mana caya o la cogo o cogo jogojuguw ni tiɲɛnikɛlaw mana caya o la cogo o cogo ala tanakɛlaw mana caya o la cogo o cogo mais san kana ban ka bin ka sɔrɔ u ma occasion dɔ sɔrɔ k'u ka jurumu in bɛɛ yafa voilà o occasion belebelew la belebele o ye sunkalo ye sunkalo donna dɔwɛrɛ kama tɛ kanta yaasa fɛn fila fɛn damadama a fɔlɔ ye jumɛn ye ala y'a kɛ lajaliya i b'a fɔ n y'a fɛ cogo min k'a di kira maana manton parce que n'i y'a kɛ a kɛcogo la sunkalo tɛ ban fiyewu f'a ka sɔrɔ i jurumu bɛɛ bɛ yafa i jurumu bɛɛ bɛ se ka yafa a kɔnɔna la parce que a nana jurumu k'i ko k'i jɛya sunkalo nana o de kama ruhiyan spirituellement fana ye i bɛ jurumu minnu kɛ n'a fɔra spirituellement dɔrɔn i bɛ jurumu minnu de kɛ n'a bɛ da i dusukun kan n'a bɛ kɛ baraji ni hijabu ye n'ala cɛ sunkalo bɛ don ka taa ban a kun ye min ye n'i y'a kɛ a kɛcogo la o jurumu bɛɛ a bɛɛ bɛ se ka bɔ yen a bɛɛ bɛ se ka ko ka bɔ yen k'i sanuya net i b'a fɔ i ma deli ka jurumu kelen kɛ sunkalo kalo 1 kɔnɔ sunkalo kalo 1 kɔnɔ jurumu yafa kalo don san ye kalo 12 ye e jurumu minnu kɛ kalo 11 kɔnɔna na sunkalo kalo 1 de bɛ n'o ban jurumu yafa siga foyi t'a la a bɛ se k'a ban an b'a fɔ ten a bɛ se n'i y'a kɛ a kɛcogo la ala bɛ sɔn k'i ka jurumu bɛɛ yafa i n'a fɔ ala b'a fɔ a ka kuma na ko ale yɛrɛ de bɛ sun sara
sun y'ale ta de ye wa ale de b'a sara o kɔfɛ al-itqu min an-nar ka i kana bɔ tasuma donni ma o kalo don k'i kana bɔ k'i kuma bɔ k'i yɛrɛ jɛya k'a fɔ nin kɔni n ka jɔnni filɛ nin ye a tɛna don tasuma yɛrɛ kɔnɔ tugun o kalo de ye sunkalo ye mais a bɛ sɔrɔ i ka cɛsiri n'i ka jijaw de fɛ ani ka wuli ka jɔ ani ka limaniya degré ani ka lɛnsiranya degré ani bɛ n'i yɛrɛ di cogo ma cogo min ala ma donc komi question ye pour que an kana taa yɔrɔ jan a misala surun tɛ examen classe kɔnɔ i mana note min sɔrɔ i n'o de bɛ bɔ sunkalo fana kɔnɔ silamɛ ye baara min kɛ n'o de bɔ sunkalo kɔnɔ foyi t'a la wa a bɛ sunkalo ta bɛ jidi de a bɛ doubler de a yɛrɛ bɛ fɛn a bɛ jidi ka tɛmɛ hali doubleli kan o de ye sunkalo ta nafa ye donc kanta sunkalo nana nin bɛɛ de kama mais an bɛna an da don a la hakili la a ye ɲininkali min kɛ n na o de ye sunkalo yɛrɛ est ce que silamɛ kan ka a kunbɛ wa est ce que hakili la i y'o ɲininkali de kɛ n na silamɛ kan ka kunbɛ voilà silamɛ kan ka sunkalo kunbɛ kanta parce que sunkalo n ye dɔɔni fɔ a nafa la n'o kalo bɛ na kanta o kunbɛli kan ka kɛ i b'a fɔ ko fɛti de quoi fɛti a bɛ b'a fɔ an bɛ selidenni an tɛ ɲagali ka seli kunbɛn ni selidenni bɛna se yan an tɛ ɲagali ka seliba kunbɛn an tɛ nisɔndiya kabini a ma se wa a kuma tɛ kɛ bɛɛ da wa wa maaw nikun nisɔndiyalen don k'a kɔnɔ wa n'a sera fana an bɛ mun kɛ i b'a dɔn bɛɛ la ko bi ye seli ye bɛɛ wa sunkalo ta kan ka bonya ka tɛmɛ o kan est ce que n faamu sunkalo kan ka kunbɛn ni nisɔndiya ye k'a dɔn k'a fɔ i b'a fɔ fɛti de don parce que a bɛ na ni hɛrɛ min ye adamadenya ma a bɛ na ni hɛrɛ min ye diɲɛ yɛrɛ ma a bɛ na ni hɛrɛ min ye kira manto ma a bɛ na ni hɛrɛ min ye an ka du kɔnɔ a bɛ na ni hɛrɛ min ye an yɛrɛ bakun ma o kama an bɛɛ kan ka ɲagari ka sunkalo kunbɛn maintenant sisan a bɛ kunbɛn cogo di a bɛ kunbɛn cogo di min b'an jɛ o de ye i b'a dɔn min b'a to an caman ka sunkalo tɛ k'an nafa kanta san o san an bɛ sun na mais nafabaw minnu bɛ fɔ sunkalo la i bɛ taa sɔrɔ an t'a sɔrɔ kosɛbɛ nin fɛn fila de don an tɛ sunkalo kunbɛn wa ni sunkalo sera min kan ka k'a kɔnɔ an t'a kɛ a ɲɛ ma awɔ fo ka sunkalo kunbɛn de n'i sunkalo kunbɛn a b'a nɔgɔya i bolo nafa min fɔra sunkalo la ni sunkalo donna dɔrɔn i k'o sɔrɔ mais i bɛ taa sɔrɔ an bɛɛ kɔnɔ an bɛ yala la dɔrɔn sunkalo tɔ ye tile joli est ce que a tɔ tɛ semaine kelen de ye wa ayi a tɔ ye tile saba cɛ bi tile in yɛrɛ ɲinan tile a tɛ nɔgɔya dɛ est ce que o tɛ maa minnu bɛ jɔrɔ a sun bon kuma dɔw ta tɛ jɔrɔ ye sa mais kuma dɔw kan ta dɔw ta ye jɔrɔ ye mais kuma dɔw ta ye tiɲɛ yɛrɛ la degun ka bon a ka yira ala fɛ dɔ ka bɔ degun la sunkalo ka di dɔw ye mais degun ka donc n bɛ fɛ ka min fɔ o tɛ sunkalo kunbɛli ye o wallahi kanta ni mɔgɔ min ye sunkalo kunbɛn a ɲɛ ma sunkalo bɛ kunbɛn ni cogoya fila de ye madiyan wa nafsiyan ou bien madiyan wa ruhiyan o kɔrɔ ye di physiquement et spirituellement i bɛ sunkalo kunbɛn ni madiyan o ye an bɛ fɛn minnu y'an ɲɛ na farikolo cogo fɛ wa i bɛ sunkalo kunbɛn ni nin yɛrɛ ka sira ye bon sunkalo normalement kanta ni sunkalo bɛ na i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min ni sunkalo tɔ ye semaine kelen ɲɔgɔn duden bɛɛ kan ka dɔn ko dɔ bɛ sira la ka na e dutigi yɛrɛ ka du labɛn cogo fɛ i b'a dabɔ a kama ka du labɛn cogo falen cogo di i bɛ du masiri i seko damayirani na ala ye nafolo min d'i ma i seko damayirani na i bɛ du masiri cogoya falen dɔɔni f'a ka dɔ dudenw fɛ k'a fɔ ko ba dɔ bɛ sira la ka na anw ye silamɛw de ye mais ni Noël bɛ se i b'anw de ka sokɔnɔnaw falen ye ni lumière nu ni papa Noël dɛ kabini dɔgɔkun kelen bɛɛ bɛ taa fɛn n'u san ka di denbaya ma donc k'a sɔrɔ an ye silamɛw de ye an tɛ chrétien ye mais i bɛ taa sɔrɔ silamɛdenw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn ko dɔ sera u ka ko tɛ yɛrɛ mais n'anw yɛrɛ ka kobaw bɛ se ayi tamasiyɛn foyi tɛ sɔrɔ an bolo k'a yira an denw na k'a bila so kɔnɔ k'a yira k'a fɔ au niveau même misiriw ka niveau la yɛlɛma kan ka don ko bɛɛ la ni sunkalo bɛ na du kɔnɔ silamɛ du kɔnɔ yɛlɛma kan ka don taabolo bɛɛ la ni sunkalo bɛ na jamana yɛrɛ kɔnɔ 90% musulman
mais jamana taabolo foyi i t'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko silamɛ fanba de ka jamana ye nin ye tan wa o kow bɛ kɛ i t'a dɔn fana k'a fɔ o silamɛ fanbaw bɛ min parce que u tɛ kuma la u tɛ keleya u ka diinɛ la an tilan bɛɛ bɛ keleya ko wɛrɛw la an ka diinɛ an mago t'a la. n'o tɛ hali kutubaw bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma nin waati ninnu na. voilà donc n y'a daminɛ sokɔnɔna la labɛnw bɛ kɛ cogo di n bɛna se misiri ma sokɔnɔna la sisan yanni sunkalo cɛ anw denfa don dɛ an bɛɛ bɛ misaliya ta an yɛrɛ kan hali ni fitinin de b'i bolo an bɛɛ kan k'an jija k'an miiri an kan ka mun de kɛ sokɔnɔ sisan pour que denmisɛnw ka dɔn ko dɔ bɛ sira la ka na a fɔlɔ ye min ye i ka télé programme i b'a falen awɔ i jija i ka pression kɛ denmisɛnw ka nin waati la. i ka télé programme ni denmisɛnw ye pression k'u ka nin waati la ni e yɛrɛ bɛ so kɔnɔ a chaîne kuntan si kana lajɛ i muso pression k'o fɔlɔ de kan ni gɛlɛya yɛrɛ ye chaîne kuntan si kana lajɛ i ka sɔrɔ ka denmisɛnw sigi k'a f'u ye waati dɔ bɛ ka na a tɔgɔ ye sunkalo ala de y'a d'a ma e yɛrɛ k'u waaju fɔlɔ ka sɔrɔ k'a yir'u la nin chaîne ni nin chaîne n'a bɛ fɛ ka faamuya sɔrɔ sunkalo la a ye to k'o lamɛn n y'o de ɲini aw fɛ n y'a wajibiya aw kan fana aw kana chaîne wɛrɛ lajɛ a ye nin de lajɛ ka tila k'a f'u ba ye k'a gɛlɛya kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi anw ka chaînew bɛ yen sisan n'i y'a dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ bɛ ka kuma sunkalo kow kan silamɛ chaîne caman bɛ yen hali ni n da ma s'u ma donc u ka ca donc i b'olu yira u la k'a fɔ nin chaîne ninnu a ye ninnu lajɛ wa an da yɛrɛ bɛ se ka s'u ma baasi t'o la télé ɲɛta bɛ yen bi alihamudulilayi a fɔ muso ye i muso ye a fɔ a ye ka gɛlɛya i k'a fɔ i denw ye n'a tɛ yen décodeur ɲini min bɛ télé ɲɛta bɛ sɔrɔ i ka so ayiwa serifula bɛ yen a fɔ muso ye a fɔ denw ye alihamudulilayi ni sisan a ye nin de lajɛ fo ka taa sunkalo ban sa ma jɛn aw ma aw ka fɛn wɛrɛ lajɛ ni nin télé ninnu tɛ télé danbe bɛ yen Suna TV bɛ yen ayiwa télé caman bɛ yen o wala Suwala Baya ka télé yɛrɛ bɛ yen hakilila Zahara bɛ yen Sufi Bilali fana télé b'o bolo Anwar donc téléw ka ca an bolo bi min ye silamɛ téléw ye tiɲɛ tɛ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ parce que an y'a ye setigi dɔw bɛ yen n'Ala ye senni kɛ min ye bi an kɛlen bɛ ka denmisɛnw dege ko dɔw la an t'u jateminɛ u bolo mɔgɔ caman de bɛ yen bi u kɛlen bɛ ka internet ta u ka so n'o ye wifi ye wa u kɛlen bɛ ka denmisɛnw labila téléphone b'u bolo tablette b'u bolo u bɛ connexion k'a kan donc fo k'o sira ninnu jateminɛ kosɛbɛ Dɔnniya TV ɲɔgɔn ye bɛ yen i b'i ka denbaya fara ɲɔgɔn kan i b'a yir'u la i b'a nɛgɛ don u la nin de ye Dɔnniya TV ye a ye to ka nin lajɛ surtout nin waati ninnu kɔnɔna la a bɛ dɔ fara aw ka diinɛ dɔnni nafa kan a bɛ dɔ fara aw ka ayiwa faamuya kan sunkalo ko la ani diinɛ ko la alhamdulilayi rabbil alamin Cheikh Yakubu Dukure al-Murabbi ar-Ruhi le guide spirituel ni denmisɛnw degela olu lajɛli la k'an ta hakili la i lafiyala i ka du mara kɔnɔna la donc o ye sokɔnɔna taabolo ye ani i b'a lajɛ ka taa fɛn dɔw ɲini i bɛ taa sɔrɔ kalo dessinw ou bien fɛn dɔ dilanlen don ni kalo forme cogo ye i bɛ commencer hali n'i yɛrɛ bɛ yelenninw k'o la ou bien i bɛ mɔgɔ bila ka dilan a bɛ Noël taw san yelen b'o la i taa wari sara kɛ k'a fɔ ko dɔ fana ka silamɛw ka kalo dilan a ka dɔn ko kalo barikamanba dɔ bɛ ka na a ka yelenninw k'o la walima Dɔnniya TV logo o logo ɲɔgɔn kuranɛ filɛ nin cogo la i ka yelenninw k'a la i bɛ bali ka taa a bila so kɔnɔna la denmisɛn papa nin ye mun ye nin donba dɔ de bɛ sira la ka na kaloba dɔ de bɛ sira la ka na donc i b'a ye vraiment denmisɛnw bɛ commencer o ka fisa an k'u lamɔ ni diinɛ wɛrɛ ka taabolo ye donc o kan ka kɛ so bɛɛ kɔnɔ bi an k'an jateminɛ an ka sow cogo la mun de bɛ se ka kɛ so kɔnɔ fo sokɔnɔdenw yɛrɛ k'a dɔn ko dɔ bɛ sira la ka na o kɔfɛ misiriw kɔnɔ misiriw fana k'a lajɛ kuma dɔw u ka yɛlɛma don siraw fɛ sunkalo bɛ ka na misiriw kan ka mun kɛ yaasa a ka dɔn ko sunkalo bɛ ka na kuranɛw setigiw u ka kuranɛ caman san u ka taa bila misiriw kɔnɔ parce que sunkalo ye kuranɛ kalo de ye kuranɛ ka caya fan bɛɛ lajɛlen na wa misiriw k'u jija ni mɔgɔw donna misiri kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na u k'u ɲininka minnu bɛ se kuranɛ kalan na u ka kuranɛ ta ka d'u ma kuma dɔw hali n'a yɛrɛ ma hakilila ta yɛrɛ ni kuranɛ tara ka don a tɛgɛ a tɛna bɔ ka sɔrɔ a ma dɔ kalan dɛ minnu yɛrɛ tɛ se o kalan na donc fɛɛrɛ kɔni ka sɔrɔ misiri kɔnɔ misiriw kana datugu waati bɛɛ k'a fɔ nin seli waati banna dɔrɔn misiri datugula non sunkalo ye bato kalo de ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ yen min b'a to misiri yɛrɛ taali bɛ diya mɔgɔw ye a kasa ka di wa a dɔnna ko sunkalo donna a kɔnɔ o taamasiyɛnw caman ka ye misiri kɔnɔna la yaasa misiri taali ka diya mɔgɔw ye waati bɛɛ n'i taara i bɛ kasa duman sɔrɔ yen n'i taara yen wa i bɛ suntigɛ ɲuman sɔrɔ wa ni a b'i yɛrɛ su ka taa kuranɛ kalan n'a ɲɔgɔnw kan donc misiriw k'u jija u ka o programme don u ka baaraw la ka sunkalo kunbɛn ni a ye depuis mɔgɔw bɛ taa seli waati kunbɛn ye ka sɔrɔ sunkalo ma se u ka yɛlɛma ye misiri taabolo la u k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ ka kunbɛn ka sunkalo fɛn dɔ kɔnɔ n'o ye sunkalo ye donc kanta
ni labɛn dɔ ye an kan ka hakili to min na du kɔnɔ ani misiriw kɔnɔ ani hatta sugu kɔnɔnaw la minnu oui sugu kɔnɔnaw la an ka commerçant minnu bɛ yen sisan n ye min fɔ jagokɛlabaw munna u tɛ taa wari ta ka don fɛnw na u yɛrɛ ka esprit créativité u yɛrɛ k'u miiri Noël fɛnw bɛ feere cogo min a ka di denmisɛnw ye munna u yɛrɛ tɛ taa denmisɛn fɛn dɔw dilan min fana bɛ bɛn silamɛya ta ma min bɛ bɛn sunkalo ta ma k'o dilan ka masiri cogoya dɔ la ni silamɛya ka taabolo ye min tɛ bɔ sariya kɔnɔ ka o caman dilan sunkalo natɔ don yaasa a ka feere mɔgɔw ka san ka t'u ka sow kɔnɔ u k'a di denmisɛnw ma o ɲɔgɔn hakililaw kan ka sɔrɔ an ka commerçant na o de y'u ka baara ye wari tɛ ko wari mugu bɛ n pɔsi kɔnɔ wari ye i hakili bɛ se ka labaara ka na ni fɛn min ye dɛ o de ye wari ye donc u k'u hakili to o yɔrɔ ninnu na su kɔnɔna ka fa o minɛnw na min b'a jira k'a fɔ sunkalo sera donc u ka caya u k'o dilan k'o caya a sɔngɔw ka nɔgɔya donc mɔgɔw b'a san mɔgɔw b'a ye siraw kan u b'a san u bɛ taa n'a ye u ka sow kɔnɔna la bon quant à sunkalo bɛ labɛn ni nin siraw ye en même temps adamaden yɛrɛ i yɛrɛ silamɛ e yɛrɛ kan ka sunkalo kunbɛn ni cogoya jumɛn ye e kan ka sunkalo kunbɛn n'o ye k'a fɔ an bɛ kalo min na n'o ye Shabana kalo ye karamɔgɔw kumana kan kosɛbɛ Shabana dira an ma de an ka sunkalo kunbɛn i m'a mɛn ko sunkalo ma kɔnɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ ɲinɛ ale kalo in kɔ mɔgɔ caman bɛ ɲinɛ a kɔ mais karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na kira nɛɛma kisi b'a ye a bɛ kalo min yɛrɛ sun ka caya o ye nin kalo in ye sunkalo bɔlen kɔfɛ la kira sallallahu kalo bɛ sun ka caya ka tɛmɛ kalo bɛɛ kan o ye Shabana de ye Shabana dabɔlen don a kama al istidadu ruhi wa nafsi li Ramadan i k'i prêt spirituellement ka don sunkalo kɔnɔ sun bɛ kɛ ka caya pour que i ka tigɛ dumuni na dɔɔni mais ni mɔgɔ min ma se k'o chance sɔrɔ i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min sunkalo tɔ ye semaine kelen tile 10 donc an k'an commencer an bɛ mun kɛ sisan an bɛ sun hali n'a kɛra tile 3 ye an k'an jija k'o don yanni sunkalo cɛ maintenant an bɛ mun fana kɛ o ye jumɛn ye an ka commencer hali n'an ma su dɔn mais an ka dɔ bɔ an ka dumuni bɛrɛ la awɔ parce que an bɛna don kalo min kɔnɔ dumuni tɛ k'a kɔnɔ ni sufɛla bɔra la o de ye istidadu ye istidadu kɔrɔ de ye k'i préparer ka sunkalo kɔnɔ préparation ye kelenya to fo 16h n y'a daminɛ préparation min na o ye physique de ye o ye madi ye o ye an bɛ fɛn minnu y'an ɲɛ na an ma dɔ fɔ o la sisan n donna spirituel de kɔnɔna la donc o ye k'i ni préparer yanni i ka don a kɔnɔ parce que sunkalo yɛrɛ dabɔla ni lamɔ de kama a tarbiya ruhiya k'i ni lamɔ donc an bɛna s'o de ma donc ni munna a bɛ fɔ i ka kɔngɔ bila i yɛrɛ la o nafa jumɛn bɛ se ni ma ko sunkalo dabɔra k'i ni de lamɔ anw bɛ san bɛɛ kɛ k'an farikolo lamɔ dumuni dumankɛ la i ye n faamu mais sunkalo kalo kelen dɔrɔn ko donc a ye farikolo a y'ale nin yɔrɔ dɔgɔya dɔɔni a ka ni nin yɔrɔ bonya munna o kalo de diyara ala ye ka tɛmɛ kalo tɔ bɛɛ kan o kɔrɔ ye ala bɛ intéressé an ni de la ka tɛmɛ farikolo kan an sɛbɛ ye an nin de an hakika ye an nin de ja ko nin fana bɛ lamɔ i b'a fɔ farikolo bɛ lamɔ cogo min voilà